Voilà, ni wakati la Cheick Mamadou kouma me Abidjan numéro NAFOLO BARA WILIBALY ake sifla ya nyana ifaro afrekana ke ala khawdeme inshallah et puis kabako bambala no ye dawlay ni ye zawakati bara sifla ini je mogo bije abi kanu wayni o mogo mun bije na abi kanu ni fenke de ye ka fo mi fenke karsay wa ala tisson ini mogo kan ɲɔgɔn kanu fiyewu fi ka taa sɔrɔ maa a bɛɛ ye setigibaw de ini mogo bɛ ɲɔgɔn kanu i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye setigibaw de minnu bɛ se ka e dɛmɛ i ka laɲini na inshallah sabe ni zawakati bi tigɛ la a bɛ mɔgɔw kanu k'i kanu a bɛ mɔgɔw kɛ ka i kanu kosɛbɛ ka tila k'i sɔn maa bɛ yen n'o b'i kanu a b'i kanu k'i sɔn de maa bɛ yen n'a b'i kanu a b'i kanu a ka jɛ ka ko kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ ni min ye parce que o gindo de bɛ an bolo a ko kɔnɔna na n'Ala ka jɛ inshallah sabu de bange min filɛ ale de n'ale donni tigɛ la a b'o de kɛ ka nafolo se fila zawakati nasira minnu bɛ an bolo wasa mɔgɔw ka kɛ vocal ye o ye nasira caman de zawakati nasira bɛ an bolo se fila ni e yɛrɛ y'a kɛ i ka ɲɛnamaya bɛɛ b'a kɛ cogo di ala tɛ sɔn o ka kɛ tuguni a kɛcogo dɔ bɛ yen n'i y'o kɛ a bɛ falen fo e la ka taa f'i denw na a kɛcogo wɛrɛ bɛ yen n'i y'o kɛ a bɛ falen e la ka taa i denw na ka t'o denw na f'o fana denw ni kabako de bɛ zawakati la o de la n bɔra k'a f'i ye mɔgɔ tɛ zawakati gindo dɔn a tiɲɛ yɛrɛ kan ka tila k'i bɛ fantan yan o saamɛ bɛ ala la o tɛ kɛ maa si t'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a dɔnni tiɲɛ yɛrɛ kan k'o bɛ tila ka kɛ ay o saamɛ bɛ ala la o tɛ kɛ inshallah a tɛ tɛmɛ quoi ok Mamadou kouma Mamadou i kun y'a dɔ di ne ma n t'a dɔn i y'o di min na nafolo kɔni a don i y'a jan je pense que i y'a don an fila de tigɛ la ne ani Bafodi o tɛ a kɛra an kɛlen émission na a don ne bɔra zawakati kuma na i ko se fila i yɛrɛ ka zawakati banna balimakɛ journaliste min bɛ kuma ka kuma da dɔɔni b'a la k'a sɔrɔ a ma k'a ye ne tɛ inshallah a filɛ ne yɛrɛ tigɛ la n ka zawakati filɛ n tigɛ la ne ye zawakati ne tigɛ la ni bɛ n tigɛ la a bɛ mɔgɔ dɔ dilan nin fana bɛ dɔ dilan mais kuma in nin di ne ma a b'a bɛ nafolo ni garijɛgɛ de lase ma kuma y'a jan don min na a don i ko n ka jateminɛ kɛ se fila k'a daminɛ bi kana se wagati dɔ ma dɔ fɔ seko jateminɛ kɛ nin wagati kɔnɔna la kosɛbɛ n'i ye min ye i k'a fɔ n y'o de f'i ye a ma mɛ n dara la ko nafolo baara don n y'a f'i y'a don kunkan dɔ bɔra n y'i wele n ko seko n ko kunkan dɔ bɔlen don n ko i ye baki di ko ko dɔ bɛna kɛ a ma mɛ dɔ in sɔn miliyɔn damadamani mori tɛ dɔnnibaa tɛ a don y'a f'i ye fɛrɛ o kɔfɛ zawakati donnen kɔfɛ n tigɛ la o sababu na parce que jɔn ni fɛn min sababu kun tɛ yen n'i ye fɛn dɔ kɛ n'a fɔra i b'a jateminɛ n'i ye nin jateminɛ n'i y'a don nin bɛ kɛ n'o kɛra o yɛrɛ y'a m'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la i kan k'o lakale maa ye o kan ka kɛ ne tɛ maa wɛrɛ t'a dɔn ne ye n ta don n tigɛ la n ma nimisa n t'a la inshallah a ye nafa ɲɛ n'Ala sɔnna maa ye n sɔn miliyɔn na a n wele karisa i diyara n ye parce que ko a bɛ kanu di maa ma i ma maa kanu kuma i tɛ se ka miliyɔn d'a ma i tɛ se k'a d'a ma a den kanu a ye sɔn maa tigi fɔ ala ka sin kɛnɛ a dan n'a ma amina inshallah foyi sababu t'an tɛ sababu dɔ fɛrɛ ye e ye zawakati